أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب رياض الصالحين. باب فضل المشي إلى المساجد. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. متفق عليه. وعنه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تطهر في بيته ثم مضى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله كانت خطوتاه إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. رواه مسلم. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: كان رجل من الأنصار لا أعلم أحدا أبعد من المسجد منه، وكانت لا تخطئه صلاة، فقيل له: لو اشتريت حمارا تركبه في الظلماء وفي الرمضاء. قال: ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد، إني أريد أن يكتب لي ممشاي إلى المسجد ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد جمع الله لك ذلك كله. رواه مسلم. وعن جابر رضي الله عنه قال: خلت البقاع حول المسجد، فأراد بنو سلمة أن ينتقلوا قرب المسجد، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لهم: بلغني أنكم تريدون أن تنتقلوا قرب المسجد. قالوا: نعم يا رسول الله. قال: قد أردنا ذلك. قالوا: نعم يا رسول الله قد أردنا ذلك. فقال: بني سلمة، دياركم تكتب آثاركم، دياركم تكتب آثاركم. فقالوا: ما يسرنا أن كنا تحولنا. رواه مسلم والبخاري معناه من رواية أنس. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tarata su ye, hijiriya 1445, saharu rabiul akhir, min ye hijira san kalo naani na, bi su in ye o fulanna de. Miladi nasaraw ka jate 2023, san kalo 10 na, bi su in ye o 17nan ye. An bɛ Dawudabugu masjid Rajako, an b'o kɔnɔ. Darasu bɛ imamuna Nawawi rahimahullah a ka kitabu kɔnɔ, Riyadu Salihin, bonda min n'a ko babu fadlil masjid ila masajidi, ko ka taama ka taa misiriw la, fasamantiya min b'o la, delila minnu nana o la, hadisa minnu nana o la, ka fasamantiya min fɔ o la, ka taama ka taa misiri la, ka taa salla kɔnɔ. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, karisa min Abi Hurairata malaka jɛ ka bɔ a ma, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, ko nabi ɲuman, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, qala man qada ila masjid aw raha, ko ciden ko ni mɔgɔ min solila ka taa misiri la, u bɛ wulafɛla n'i taara misiri la, maana sɔgɔma n'i taara misiri la, u bɛ wulafɛla n'i taara misiri la, أعد الله له في الجنة نزلا كلما قدا أو راها. Ala bɛ dunan fana dɔ labɛn i ye arijanna kɔnɔ. I bɛ sɔgɔma solili solili kɛ ka taa misiri la. Sɔgɔma sɔgɔma n'i bɛ taa misiri la, o sɔgɔma taali, Ala bɛ dunan fana labɛn i ye arijanna kɔnɔ. U bɛ wulafɛla de la, n'i taara misiri la, Ala bɛ dunan fana dɔ labɛn i ye i ɲɛ arijanna kɔnɔ. Ni hadisa muntafaqu alayhi. Wa anhu radiyallahu anhu, karisa mina Abi Hurayra ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, ko nabi ɲuman, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, qala man tatahara fi baitihi. Ciden ko ni mɔgɔ min sɛnɛyara, i yɛrɛ sɛnɛya i ka so kɔnɔ, maana i ye saliji ta i ka so kɔnɔ, summa mada ila baiti min buyutillahi, o kɔfɛ i taara sow dɔ la ka bɔ Ala ka sow la, liyaqdiya faridata min faraidillahi, pour i ka taa Ala ka farida dɔ di, kanatin kutuwatahu ihdahuma tahuttu qati'ata, i ka sentan fila ye, senta dɔ la kelen n'i y'o ta, Ala b'o kɛ sababu ye k'i ka junubu dɔ bin n'o ye, wal ukhra tarifau darajata, i ka senta dɔ n'i y'o ta, Ala b'i ka daraja kɔrɔta n'o ye. Ni hadisa Muslimu y'a bɔ. Wa ni Ubay ibn Kabi radiyallahu anhu, karisa mina Ubay ibn Kabi ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, qala kana rajulu min al ansar, ko cɛ dɔ tun bɛ Madinankaw la, la a'lamu ahadun ab'ada min al masjid minhu, ko ale tɛ mɔgɔ si dɔn Madina min ka du ni misiri ka jan ka cɛ in bɔ. Wa kanat la tuqtuhu salatu, mais cɛ in fana kɛra salli tɛ kɛ a kɔ, salli si t'a jɛ. Ale tɛ mɔgɔ dɔ fana Madina min ka so ni min ka du ni misiri ka jan ka cɛ in bɔ, mais salli fana t'a a jɛ misiri kɔnɔ. Faqila lahu, ko cɛ in ma, law istarayta himara litarkabahu fi jalama'i wa fi ramadai. A u ko cɛ in ma, hari tun ka fali dɔ sa, su minnu dimilen don, i na yɛlɛ fali in ka kana misiri la, ani tile minnu ka kala kalaya wagati, ni tile ka kala wagati min, i na yɛlɛ fali in ka kana misiri la. Qala, cɛ in ko, ma yasurruni anna manjili ila jambil masjidi. Cɛ in ko ne t'a fɛ n ka misiri, n ka so yɛrɛ ka kɛ misiri kɛrɛfɛ, mara misiri yɛrɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na, ne t'o fɛ. Inni uridu an yuktaba li mamusaya ila almasjidi wa ruzui ja rajaitu ila ahli. Ne bɛ ka laɲini ye min ye, ne b'a fɛ dɛ, ne bɛ taama min kɛ ka bɔ n ka so kɔnɔ ka na misiri la, Ala k'a bɛɛ sɛbɛn n ye baraji ye. N sagitɔ ka taa n ka denbaya la fana, n bɛ taama min kɛ, Ala ka sɛbɛn n ye baraji ye, ne b'o de laɲini. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ala ka ciden ko, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, qad jama Allahu laka jalika kullahu. Ayiwa, ko Ala ye ninnu fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u di ma. Ala ye ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ye, maana i bɛ taama min kɛ ka na misiri la, a bɛ sɛbɛn i ye baraji ye. I bɛ sagitɔ ka t'i ka denbaya la, Ala b'a sɛbɛn i ye baraji ye. Ni hadisa fana Muslimu y'a bɔ. Wa ni Jabira radiyallahu anhu, karisa mina Jabiri ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, qala qallati albiqa'u hawla almasjidi, ko kɛnɛ dɔ lankɔnɔyara ciden ka misiri kɛrɛfɛla la, maana sow t'a kɔnɔ. Kɛnɛ lankɔnɔ dɔ kɛra ciden ka misiri kɛrɛfɛ, mɔgɔ si ka so t'a kɔnɔ. Fa arada banu Salimata an yantaqilu qurba almasjid. Kabila dɔ bɛ Madina, u b'a fɔ banu Salimata. Tuma min olu y'o kɛnɛ ye, du t'a kɔnɔ, so t'a kɔnɔ, a bɛ misiri fana kɛrɛfɛ, olu y'a laɲini ko olu bɛ bɔ u ka sow la ka na u ka sow jɔ o kɛnɛ lankolon ka misiri kɛrɛfɛ pour ka gɛrɛ misiri la. Fabalaga jalika nabiya sallallahu alaihi wasallam, o kibaruya sera ciden ma ko banu Selimata, kɛnɛ lankolon min filɛ misiri kɛrɛfɛ, u b'a fɛ ka na yɛlɛma ye pour ka gɛrɛ misiri la. Faqala lahum, ciden k'u ma, balagani annakum turiduna an tantakhilu qurba almasjid. Ciden ko kibaruya sera ma. Ko aw b'a fɛ ka wuli ka bɔ a ka sow kɔnɔ, a ka duw kɔnɔ, ko a bɛna gɛrɛ misiri la. Bon, ciden ka fɛn min filɛ nin ye, wagati bɛɛ nin bɛ ciden ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Ni kibaruya sera ale ma fɔlɔ, a bɛ sabati de ɲini fɔlɔ. A tɛ kiiri tigɛ fɔlɔ dɛ, ciden fo a bɛ sabati de ɲini fɛ fɔlɔ. N'a sabatira wagati min dɛ, a bɛ kiiri min fɔ ye, a b'a fɔ ye. A tɛ teliya, a tɛ teliya kow fɛ. Donc Cheikh Albani ka kalanden dɔ n b'a kɛ k'a ka tariku kalan, a ye nin yɔrɔnin fɔ. A ko Cheikh Albani ka wɔsiya kan wagati bɛɛ ka taa ale ma tun bɛ bilasirali min fɔ a ye: sabali, kɛ muɲubaga ye, alayka bi ta'anni wala tatasarra. Ko ko ni i bɛ don a la, taa dɔɔni dɔɔni, kana teliya kow nɔfɛ. Ko wagati bɛɛ Cheikh Albani tun bɛ ale bilasira ni nin ye: sabali, kɛ muɲubaga ye, kow kɛ bi ta'ani, kow kɛ dɔɔni dɔɔni, la tatasarra, kana teliya ka don kow la, kana teliya ka kuma kow la. Ko Albani tun bɛ ale wasoya ɲɔgɔnya ni nin kuma ye kosɛbɛ. Bon, nin tun bɛ ciden ka kow la kosɛbɛ. Ni seyibaw ka kibaruya min sera ale ma, a bɛ sabati de ɲini fɔlɔ. Hari minnu taara ciden ka furumusow ɲininka ciden ka bato cogo la, n'u ye ciden ka bato cogo fɔ, a bɛ komi olu jɔra o la. Dɔw ko ko ne bɛ diɲɛ tile bɛɛ su, dɔw ko ne bɛ su bɛɛ jɔ Ala ye, dɔw ko ɛwa ne tɛ sogo yɛrɛ dun. Ciden ma kiiri tigiw ka fɔlɔ dɛ, a ko yala aw de ye nin ni nin fɔ wa? U ko ɔhɔn. Wala a bɛ kiiri min fɔ, a y'o fɔ. Wala Bani Salimata fana, a ko a seri ma ko aw b'a fɛ ka wuli ka na gɛrɛ misiri la, an ha sabatilen dɔ wa? Qalu naam ya Rasulallah, qad aradina jalika. O ko ɔhɔn, Ala ka ciden, an y'o de laɲini dɛ, an b'a fɛ ka na gɛrɛ misiri na. Faqala, ciden ko Bani Salimata, a ko Bani Salimata, Salimata denw, diyarukum tuktabu asarakum. Ni laɲini mun ye, a bɛna sarahu la. Iljamu diyarakum, Bani Salimata, a ye to a ka duw kɔnɔ, a bɛ yɔrɔ min, a ye a ka to yen. Tuktabu asarakum, a bɛ ɛwa ɛwa taama min kɛ ka na misiri la, a sen naaniw a taama, Ala b'a bɛ sababu ye baraji de. A kana wuli a nɔ la, a ye to aw nɔ la. Faqalu ma yasuruna anna kunna tahawwalina. U ko tuma min ciden ye nin fɔ olu ye, k'olu ma kanu tuguni olu ka yɛlɛma. Arwahu Muslim, Muslimu ye hadisa in bɔ. Warawahu al-Bukhari maanahu min riwayati Anas. Bukhari hadisa in nati ni maana de Anas ka riwaya la. Qala sarhu, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, babu fadl al-masjid ila al-masajid. Sarahu la, muallifu Ala ka nɛɛma, a ko nin ye bɔnda ye ko taama fasamanca ka taa misiri ma. Almashu ila almasajidi yaani salata fiha. Laɲini ka taama ka taa misiriw ma, laɲini ye mun ye? Ka taa salla kɔnɔ. Walmashu ila almasajidi yakunu li asbabi mutaaddidati. Ka taama ka taa misiri ma, a bɛ kɛ ni sababu damadɔ ye. Yakunu masala lihuduri daris. Dɔw bɛ taama ka taa misiri la, misali la, n taama taama kun ye mun ye ka taa misiri la? Ka taa dɛrɛsu dɔ la. Aw li ajal an yaqra'u fiha alquran. Dɔw bɛ dɔw fana bɛ taama ka taa misiri la, laɲini mun ye? N bɛ taa misiri la ka taa kuranɛ kalan kɔnɔ. Aw li islahi sayyi fiha. U bɛ dɔw bɛ taama ka taa misiri la, misiri yɔrɔ dɔ tiɲɛlen don, fɛn dɔ tiɲɛlen don misiri kɔnɔ, n bɛ taa dila. Taama bɛ kɛ ka taa misiri la ni nin ko damadɔ ye. Aw khayri zalika, u bɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw. Lakinni man za ila almasjidi li salati fahaja huwa almaqsudu fi haja albab. Mais mɔgɔ min n'i nana misiri la pour i ka salla kɔnɔ, nin bɔnda laɲini ye o de. Nin bɔnda bɛ ka kuma fasamanca minnu ka misiri nali fasamanca min kan, ka na misiri la ka na salla kɔnɔ. Fa fi hadisi Abi Hurairata anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, Abi Hurairata ka hadisa la ko nabi ɲuman, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, qala Man qada ila almasjidi aw raha adda Allahu lahu fil jannati nuzula kullama qada aw raha. Qawluhu qada yani jahaba fi sabahi. Qada ye mun ye? N'i taara misiri la sɔgɔma. Wa raha yani jahaba fil asiyi bada jawali. Raha ye mun ye? Tile kelen kɔfɛ ka sankaba camancɛ bila fo ka taa tile bin, u b'a fɔ o bɛɛ ma ko alasi. Tile kelen kɔfɛ ka sankaba camancɛ bila wulafɛla, ni mɔgɔ min taara misiri la, fa innahu yuktabu lahu nuzulan nuzulun fil jannati kullama qadan aw raha. Sɔgɔma sɔgɔma n'i taara misiri la, dunan fana bɛ labɛn arijanna. Wulafɛla wulafɛla n'i taara misiri la ko i bɛ taa sali a kɔnɔ, dunan fana dɔ bɛ labɛn arijanna. Wa nahnu lillahi alhamdu. Denmisɛnninw ko anw alhamdulillah, tanu bɛ ala ye. Naqdu ila almasajid wa naruhu fi kulli yawmi wa laylati khamsa marrat. Silamɛw filɛ, alhamdulillah, don o don silamɛw bɛ soli ka taa misiri ma. Fi kulli yawmi wa laylati, su o su ni tile o tile, silamɛw bɛ soli ka taa misiriw ma siɲɛ duuru. Fayuktabu lil insani nujulun fil jannati, yani diyafata fil jannati. Awa hadamaden dunan fana bɛ labɛn ye arijanna kɔnɔ kullama khada aw raha. Sɔgɔma sɔgɔma n'i taara misiri la, ou bien wula wula n'i taara misiri la. Hadihi min fadaili masi ila al masjid. Awa ka taama ka taa misiri la ka taa salla kɔnɔ, a fasamanta dɔ filɛ nin ye. I taatɔ taatɔ sɔgɔma sɔgɔma n'i bɛ taa sali misiri kɔnɔ, wulafɛla wulafɛla n'i bɛ taa sali misiri kɔnɔ, dunan fana dɔ de bɛ labɛn ye arijanna kɔnɔ fo ka taa diɲɛ wuli sa, fo ka taa e don arijanna, tellement que n'i bɛ misiri taali la. Nin ye fasamantiya dɔ ye min ye ka taa sali misiri kɔnɔ, fasamantiya dɔ ye nin ye. Wa min fadaili zalika ayida, a bɛ misiri taali ka taa misiri la ka taa sali la kɔnɔ, a b'a fasamantiyaw la tuguni. Anna al insana ida tatahara fi baytihi, hadamaden n'i sɛnɛya, i yɛrɛ sɛnɛya ka so kɔnɔ, wa kharaja ila al masjid, i bɔra ka taa misiri ma, la yukhrijuhu illa salatu, foyi m'i labɔ i ka du kɔnɔ ka taa misiri na ni salli tɛ. Fa fil hadith alladhi saqahu al muallifu huna annahu lam yaquttu qutwata. Muallifu ye hadisa min nati ya, a ko i tɛ senta senta i t'o ta illa arafa allahu biha darajatan, fo ala b'i ka daraja dɔ kɔrɔta n'a ye. O fi khutwati saniya, i ka sentan filanan, yahuttu anhu biha qatiyatan, ala b'i ka junubu dɔ bin n'a ye. Lakin fi hadisi akhara, maanana hadisa wɛrɛ la, annahu la yaquttu qutwatan illa arafa allahu lahu biha darajatan wa hatta anhu biha qati'ata. Donc hadisa fɔlɔ in bɛ yɔrɔ mun yira? Hadisa fɔlɔ, hadisa min b'an bolo yan, ale ko de senta senta, i senta don daraja bɛ kɔrɔta, i senta don dɔ bɛ bɔ i ka junubu la. Mais hadisa wɛrɛ nana sen in tali ka jigi yɛrɛ de, sen in taatɔ dɔ bɛ i ka daraja bɛ kɔrɔta, a jigitɔ junubu bɛ yafa. Hadisa wɛrɛ nana k'a fɔ nin cogo la: fa yaktasibu fil khutwati wahidati arafa arafa darajatin wa hatta liqati'ati. Bon, ni hadisa filanan min filɛ nin n'an y'a fɔ sarahu la, o y'a yira sentan kelen sentan kelen daraja kɔrɔta b'a la, junubu yafa b'a la. Sentan kelen kelen, i sen kɔrɔtali daraja bɛ kɔrɔta, i sen jigitɔ junubu bɛ yafa. Bisaratin an yatawadda fi baytihi o yusbiqa al uduwa. Mais pour i ka nin baraji sɔrɔ, sariti ye mun ye? I bɛ saliji ta i ka so de kɔnɔ, ka saliji ta i ka so kɔnɔ, ka saliji ta ka ɲɛ ka dafa. Summa yakhruja ila al masjidi la yakhrujuhu ila sala illa sala. O kɔfɛ ka bɔ ka taa misiri la, foyi m'i labɔ i ka du kɔnɔ fana ni salli tɛ. Donc sariti kɛra joli sa? Fila. Pour k'a fɔ ni i bɔra i ka so kɔnɔ, i senta senta daraja bɛ kɔrɔta, i sen jigito jigito i ka junubu bɛ yafa, ou bien ni sen dɔ i b'i ka daraja kɔrɔta, ni sen dɔ i b'i ka dɔ bɔ i ka junubu la. A sariti ye jumɛn ye? I ka saliji ta i ka so kɔnɔ, ka saliji ta ka ɲɛ ka dafa kelen. A filanan, I bɔtɔ i ka so kɔnɔ, laɲini kana kɛ foyi ye, n bɛ taa misiri de la ka taa sali la kɔnɔ. Laɲini kana kɛ n bɛ taa ci la nin yɔrɔ la, ni sali wagati sera n bɛ taa misiri la. Ayi, a ka sɔrɔ foyi m'i labɔ i ka so kɔnɔ, nka nin si m'i labɔ ka so kɔnɔ fo misiri. Fahaja lahu bi kulli khutwati yaqtuha an yarfa Allahu lahu biha darajatan wa yuhattu anhu biha qati'ata. Ni mɔgɔ min ni nin sarati fila sabatira mɔgɔ min na, i ka senta senta Ala bɛ daraja kɔrɔta n'a ye, i ka sen jigito jigito han Ala b'i ka junumu yafa n'a ye. Wa hadihi ni'matun azimatu min Allahi azza wa jalla. Nin ye nɛɛmaba de ye ka bɔ Ala fɛ, masa min ka bon kɔrɔtalen don. O min fawaidi zalika, a bɛ nin hadisa fasamanta na fayidaw la, annahu yanbaghi lil insan an yati ila al masjidi mashiyan. A bɛ hadisa ninnu fasamanta la, a kanunen don, an y'a hadisa minnu kalan a b'u la, a kanunen don n'i bɛna misiri la i ka taama kana de. O yarji'a mashiyan haja huwa al afdal. N'i bɛ sagi ka t'i ka so kɔnɔ, taama i ka taa i ka so kɔnɔ, o de ka ɲi. Wa dalilu, o dalila ye jumɛn ye? Zalika qissatul ansari allazi kana ba'ida dar. O dalila ye mun ye? Madinanka in ka kisa min ni a ka so ani misiri tun ka jan, a ka so ni misiri tun ka jan. Faqila lahu law istarayta himara tarkabuhu fi jalamai wa ramadan wa ramudai. O ko a ma hari tun ka fali dɔ san, ni dibi b'a la wagati min bɛ yɛlɛ i ka fali kan ka na misiri la, ni tile ka kala wagati min bɛ yɛlɛ fali kan ka na misiri la. U ye nin fɔ madinanka in ye. Faqala la astari, a ko ne tɛ fali san. Ana ahtasibu ala allahi qutayan jahaban waraji'an. A ko ne b'a jigi Ala fɛ dɛ, n bɛ taama min kɛ n taatɔ misiri la ani sagitɔ Ala ka saginɛ. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam qad kataba Allahu laka jalika kullahu. Ciden ko ko Ala y'o bɛɛ sabi ye. Fadalla dhalika ala anna al-muji'a ila al-masjid ala qadamayhi afdalu min al-muji ala markabihi ala markubihi. Burusɛminu ko nin y'a yira n na hadamaden ka taama i sen na ka na misiri la, o de ka ɲi ka tɛmɛ i kana misiri la i ka yɛrɛ nankanfɛn kan. Li'annahu yuhtasabu lahu ajrun al-qutta, parce que n'i nana i sen na, i sen ta ninnu baraji de bɛ sɛbɛn ye. Walakin idha kana al-insanu majura, mais ni hadamaden kɛra ujura de, ni e kana mobili la ou bien e kana yɛrɛnankafɛn na, ujura de y'a las'i ma. Fala basa ɲatiya bisayarati, baasi t'a la ni e ye ujura de bɛ e bolo, baasi t'a la e kana misiri la n'i ka mobili ye. Masala bɛ bɔ kin wɛrɛ de la, ou bien e ka misiri, e ka so dun ni misiri ka jan, a ou bien e ye mɔgɔ de taama de ka gɛlɛ i ma, ujura de b'i bolo fo i kana n'i ka mobili la, baasi t'a la i kana misiri la n'i ka mobili ye. Wa kutuwatu sayarati dawratu li ajalatiha. Mais n'i nana i ka mobili la, mobili senta ye jumɛn ye? Han, pine ye wuruleli min kɛ, i y'a dɔn pine fana bɛ wurule de. Ni yɔrɔ min tun bɛ sanfɛ o bɛ na duguma, wala ni a yɔrɔ min tun bɛ sanfɛ o nana duguma, o ye a senta ye. N'a sagira ka wurule yɔrɔ min bɛ sanfɛ nana duguma, o ye a senta ye. A ka pine bɛ wurule min kɛ, o de y'ale fana senta ninnu ye. Ida daran ajaluha ajaluha dawratan wahidatan fahiya tu'tabaru khutwata. Ni pine munumununa munumununa kɛlɛ, nin bɛ jate sentan kɛlɛ. Li'annahu inda dawranihi yartafi'u alladhi basara al-arda summa yaduru hatta yarja saniyati ila al-ard. Parce que pine bɛ munumunu min kɛ, yɔrɔ min tun bɛ duguma o bɛ taa sanfɛ fo a bɛ segin ka na duguma. Donc n'o o kɛra a munumunu kelen munumunu kelen, o de y'ale senta ye. Pine munumunu kelen munumunu kelen, o de ye ale ka senta ye. Fa huwa ka rafil qadami min al-ardi. Pine ka wuruleli min filɛ nin ye dugukolo kan, a bɛ komi sen senfara kɔrɔta, sen kɔrɔta. Allazi basara al-arda fa huwa ka rafil qadami min al-ardi. A bɛ komi n'i y'i sen ta ka bɔ dugu ma, summa wadiyaha marrata saniyata, o kɔfɛ i sagira k'i sen bila dugu, i sen sagi dugu ma siɲɛ filanan la. Pine in fana wuruleli bɛ komi o de. Fa iza kana al-insan ma'jura, n'a y'a sɔrɔ hadamaden ni ujura de bɛ e bolo, fala basa an ya'tiya bi sayarati, baasi tɛ kan i n'i ka mobili ka na misiri la. Wa takunu kullu dawratin li ajalati bi manjilati al-khutwati, pine uruleli uruleli bɛ kɛ dugukolo kan, o bɛ komi, o bɛ jate komi o bɛ bila senta nɔ la. Wa haja aida min fada'il al-masi ila al-masajidi, ayiwa nin fana ye taama fasamanca ka na misiri la, a dɔ ye nin fana ye. An ye nin hadisa min fɔ ten, anna allaha taala yaktubu lil insani alqutuwati kullama jahaba wa kullama raja, Ala b'i sentanw baraji sɛbɛn i ye. N'i taara misiri la, i senta baraji bɛ sɛbɛn i ye. N'i bɛ sagi ka na i ka so kɔnɔ, i senta baraji bɛ sɛbɛn i ye. Nin fana ye misiri taali fasamantiya ye. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko dɔ ko a dɔ delila ka istinbatu kɛ ni hadisaw n'a ɲɔgɔnnaw la. A ko mɔgɔ caman, a ko kalandenw ma, a bɛ muhadara kɛ minnu ye, a ko n'u y'a ni n y'aw ɲininka sisan k'a fɔ misiri sali baraji ani kelenna sali baraji jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ, aw b'a fɔ de kamsu wa isiruna aw sabatu wa isiruna daraja, daraja 25 bɛ daraja 70. A ko a t'o de fɔ, a ko a ka ca daraja 100. A ko aw bɛ ni hadisa min fɔ, a m'a fɔ daraja 25 bɛ 27. Ayiwa, a ko ciden ko sallallahu alaihi wasallam, n'i ye saliji ta i ka so kɔnɔ, i bɛna misiri la, senta senta dɔ bɛ, ayiwa, i ka daraja bɛ kɔrɔta, senta senta, ayiwa, i ka junubu dɔ bɛ yafa. Jɔn b'o hakɛ dɔn? Ani fana ciden ko i taatɔ taatɔ misiri la, a bɛ sɛbɛn baraji ye, i sagitɔ sagitɔ misiri la, a bɛ sɛbɛn baraji ye. Jɔn b'o hakɛ dɔn? Bon, misiri sali fasamanta ani kelen ka sali ka du kɔnɔ, a faraku ka ca dɛ. A dɔw filɛ nin ye. O mimma yadullu ala zalika aida ala fadli masi ila al masajid, min bɛ dalila yira an na fana ko ka taama ka taa misiri la fasamantiya b'a la, walaw ba'udati, hari n'a walaw ba'udati, hari n'a y'a sɔrɔ i ka so ni misiri ka jan, ka taama ka taa misiri la fasamantiya b'a la. Dalila jumɛn b'o fana yira an na? Hadisu Jabiri fi bani Salimata, Jabiri ka hadisa bani Salimata olu ka kibaruya la, yaqulu radiyallahu anhu, Jabiri ko Ala ka jɛ ka bɔ a ma, qallatil biqa'u hawla al masjid, a ko kɛnɛ dɔ lankolonyara ciden ka misiri kɛrɛfɛ, yani min al manazili, maana a lankolonyara ka bɔ sow la, sow t'a kɔnɔ, mɔgɔ si ka so tɛ, mɔgɔ si ka du tɛ yɔrɔ in na, kɛnɛ lankolon don. Farada banu salimata an ya'tu ila al masjidi wa yaqrubu minhu, banu salimata nin ye kabila dɔ ye, olu y'a laɲini u kana gɛrɛ misiri la, kana yɔrɔ in jɔ ka gɛrɛ misiri la. Fa balaga jalika nabiya sallallahu alaihi wasallam, nin kibaruya sera nabi ɲuman, Ala ka tanu na kisi b'a kan, fasalahum an zalika, ciden y'u ɲininka ko nin ko min fɔra tiɲɛ don fa? Qalu naam, u ko unhun, tiɲɛ don. Aradina natahawwala linaqruba min almasjidi, hali ni an y'a laɲini an ka so minnu bɛ kɔfɛ an ka yɛlɛma ka bɔ olu kɔnɔ, an kana gɛrɛ misiri la, an y'o laɲini. Faqala, ciden ko bani salimata, diyarukum tuktabu asarakum, asarukum, diyarukum tuktabu asarukum, yani aljimu diyarakum, laɲini mun ye, a ye to a ka sow kɔnɔ dɛ, wala taghrubu, a kana gɛrɛ misiri la dɛ, a ye to a ka sow kɔnɔ, a bɛ yɔrɔ min a ye to yen, a kana gɛrɛ misiri la dɛ, tuktabu asarukum, a senna nɔ, a bɛ senta minnu kɛ ka na, Ala b'u baraji sɛbɛn aw ye dɛ. Fadalla haja, ni hadisa ye dalila yira an na, ala annahu kullama kana manzilu li insani abu ada min al masjidi fa innahu aksara ajran. Ni hadisa fari mun yira an na, mɔgɔ min ka du ka jan, mɔgɔ min ka so ka jan misiri la, o fana tigi baraji de ka ca, o baraji ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ kan min ka so ni misiri ka so. Mɔgɔ min ka du ni misiri ka jan, a bɛ taa kana sagi min kɛ ka na misiri la, ale fana baraji ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ kan min ni misiri ka surun. Li'annahu, parce que ciden qala tuktabu asarukum, A ko a ka wa senna nɔw bɛ sɛbɛn dɛ, walakin a ko mais la yani haja anna al insana yataqassadu an yanzila ba'ida anil masjidi. Mais Ibn Usaymin ko nin laɲini fana tɛ dɛ, e fana ka dabɔ a kama, hali ni Ala y'a nɔgɔya i ye k'i garijɛgɛ du la misiri kɛrɛfɛ, e ka dabɔ a kama fo ne ka taa yɔrɔ jan ni misiri ka janya, a ko laɲini t'o ye dɛ. E yɛrɛ kana laɲini, Ala ye nɔgɔya k'i ye ka i garijɛgɛ misiri kɛrɛfɛla la, e yɛrɛ k'a dabɔ a kama fo n ka janya misiri la dɛ, a ko laɲini t'o fana ye dɛ. Lakin in qudira annahu la yatayassaru lahu illa fi makanil ba'idi, mais laɲini ye mun ye? Ni Ala y'a latigɛ ye, e ma yɔrɔ si de sɔrɔ misiri kɛrɛfɛ fo e ka kɛ yɔrɔ de la min ni misiri ka jan, laɲini y'o de. Ala de ma misiri kɛrɛfɛla nɔgɔya e ye, e ka du bɛ yɔrɔ min, Ala y'a latigɛ e ka du ni misiri ka janya de. Donc n'i bɛ to o du la, o du yɔrɔ ma janyamali la ka na misiri la, baraji bɛ nin de la. Aw kanati diyaru qawmihi wa ma asbaha zalika, ou bien e bɛ mɔgɔ minnu fɛ, olu de ka du ni misiri ka jan, ani ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, Ala de y'a latigɛ k'u ni misiriw janya, olu yɛrɛ ma dabɔ a kama. Wala k'i to yɔrɔ jan na ka na misiri la, baraji bɛ nin de la, baraji in fɔra nin de la. Ida qudira annahu aha o ma saba jara fa innahu yuktabu lahu asaruhu, ani olu n'a ɲɔgɔnna nin de don, i ka senta nɔ u bɛ sabi ye. Fa dalla zalika, nin ye dalila yira an na ala fadilatil masi ila al masajidi, ko kana ka taama ka na misiri la, a fasamantiya ni hadisa fana yira an na. Wa fadlullahi taala wasiu, Ala ka fasamantiya yiriwalen don. Wa khayruhu kathiru yushabu ala amali al-qalili sawab al-kathir. Wa fadlullahi taala wasiu wa khayruhu kathiru, Ala ka fasamantiya yiriwalen de don, Ala ka hɛrɛ ka ca. Yushibu ala al-amali al-qalili sawab al-kathira, mɔgɔ bɛ baara fitinin kɛ Ala ye, Ala b'i sara baraji caman na. Baara fitinin b'a kɛ Ala ye, a b'i sara baraji caman na. Nasallallahu lana wa lakum min fadlihi al-azim, an bɛ Ala deli anw ani aw, ne ni aw, an bɛ Ala deli Ala ka fasamanta, Ala ka fasamanta min ka bon. Wala ni hadisa minnu tɛmɛna, ninnu ye hadisaw ye ka taama ka na misiri la min b'o fasamanta yira. Hadisa dɔw i senta senta baraji bɛ sɛbɛn, i senta dɔ junubu bɛ yafa. Hadisa dɔ y'a yira n'i bɛ taama ka na misiri la, i natɔ baraji dɔ, a baraji bɛ sɛbɛn, i sagitɔ baraji bɛ sɛbɛn. Hadisa dɔ y'a yira ni Ala y'a latigɛ mɔgɔ min n'i ma dabɔ a kama, mais Ala de y'a latigɛ ka so ni misiri ka jan, ayiwa i n'i ka janya min filɛ nin ye, kana nege bɔ i la, i bɛ taama min kɛ ka bɔ yɔrɔ jan na ka na misiri la, i ka baraji ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ kan min ka surun misiri la. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أعظم الناس أجرا في الصلاة أبعدهم إليها ممشا، فأبعدهم والذي ينتظر الصلاة حتى يصليها مع الإمام أعظم أجرا من الذي يصليها ثم ينام. متفق عليه. وعن بريدة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بشروا المشائين في الظلم إلى المساجد بنور التام من يوم القيامة. رواه أبو داود والترمذي. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط. رواه مسلم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له بالإيمان. قال الله عز وجل إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. الآية. رواه الترمذي وقال حديث حسن. والنبي موسى رضي الله عنه Hadisa mina Aba Musa ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko Ala ka ciden ko, Ala ka tanu na kisi b'a kan, inna ajama nasi ajira fi salati abu'aduhum ilayha mumsa wa fabu'aduhum. Ko ciden ko hadamadenw na, hadamaden min ka sara ka ca misiri nabagaw la salli la, min ka baraji ka ca, minnu n'u u ka taama, n'u bɛ taama ka bɔ yɔrɔ min ka na misiri la, n'a ni misiri ka jan, fabu'aduhum, o la min ka so ka ca min ye, o baraji ka ca ye. Ni e ka du ewa ni misiri ka jan ka tɛmɛ nin kan, e ka baraji ka ca n'o ye. Min fana ka du bɛ fana sanfɛ, n'a fana ni misiri ka jan ka tɛmɛ e kan, a fana ka baraji ka bon e ta ye. Ciden ko misiri barajiw bɛ nin cogo de la. A sagira k'a fɔ والذي ينتظر الصلاة حتى يصليها مع الإمام أعظم أجرا من الذي يصليها ثم ينام. O ciden ko ni mɔgɔ min fana ينتظر الصلاة حتى يصليها مع الإمام, mɔgɔ min fana bɛ salli makɔnɔ misiri la fo a ka salli ka fara alimami kan, o fana baraji ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ kan, mɔgɔ min bɛ salli, ale tɛ alimami ka salli makɔnɔ, a bɛ salli a ka so kɔnɔ, a bɛ sinɔgɔ. Nin bɛna faranfasiya, parce que safo salli filɛ, ciden ko k'ale yagaruya a ka taa fo su tila sabanan, su tila sabanan ka tɛmɛ, o kɔfɛ i ka safo salli. Ciden ko o de ka ɲi, safo ka don sufɛla la, o de ka ɲi. Donc misiri min, jama misiri min ni olu y'a kɛ laada ye, olu bɛ safo makɔnɔ de fo su tila sabanan ka taa. Mɔgɔ min bɛ to misiri in kɔnɔ ka safo kɔnɔ fo alimami safo wagati kana, alimami kana ka mɔgɔw lasali, a bɛ taa a ka so kɔnɔ, o baraji ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ kan min b'a fɔ a alimami ninnu sali ka jan, bɛ so kɔnɔ, a b'a ka so kɔnɔ, a y'a ka sali kɛ, a y'a da. E min bɛ misiri kɔnɔ, n'i b'a kɛ ka sali makɔnɔ ye pour i ka sali ka fara alimami kan, e ka baraji ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ kan min kɔrɔtɔra alimami ka sali la, n'a salira ka sinɔgɔ. Ni hadisa muttafaq alayh, Buhari, Muslim bɛnna la. وعن بريدة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, hadisa mina Bureda ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, ka bɔ nabi ma, Ala ka tanu na kisi b'a kan, قال بشروا المسائين في جلم إلى المساجد بنور تام يوم القيامة. Ko ciden ko a ye mɔgɔw nisɔndiya, mɔgɔ minnu bɛ taama dibi la ka na misiriw la, a y'u nisɔndiya ko Ala bɛ nɔɔrɔ timmɛlen d'u ma kiyama. Ni hadisa Abu Dawuda y'a bɔ o Turumiji, mais sarahu la Bunu Seminu bɛ yira ko ni hadisa ye deyefu ye, mais a ka deyefuya la, a ka deyefuya dɔɔnikɛbaw ma bɛn a la. Dɔw de ye hadisa in kɛ deyefu ye, dɔw y'a kɛnɛya. Sheikh Albani, ale ye hadisa in kɛnɛya fi sahih Abi Dawuda wa sahih jami wa sahih jami. Sheikh Albani ye hadisa in saha ninnu kɔnɔ, mais Bunu Seminu ale ko hadisa in ye deyefu ye. Ayiwa, kelen tɛ, dɔɔnikɛbaw wɛrɛw b'a kɛ deyefu ye, dɔɔnikɛbaw dɔ fana ko sahihu don, sɔsɔli b'a la. Sheikh Albani kɔni y'a saha. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم, hadisa mina Abi Hurairah ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, ko Ala ka cida, Ala ka tanu na kisi b'a kan, قال ko ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا? Ciden ko n ka fɛn dɔ yira aw la ba min n'a bɛ hadamaden ka jurubuw yafa, ويرفع به درجات, a bɛ kɛ sababu ye fana k'i ka darajaw kɔrɔta Ala fɛ? قالوا بلى يا رسول الله. Sɛbɛ ko uhu, Ala ka ciden. قال إسباغ الوضوء على المكاره. Ciden ko wagati min saliji ta wagati, wagati min ka saliji ta ka gɛlɛn, e ka saliji ta ka dafa o wagati. Maana misali la, a bɛ wagati min na nɛnɛ de bɛ, hari ka saliji ta ka gɛlɛn, i y'i jija o wagati, e y'i ka saliji ta ka ɲɛ. وكثرة الخطى إلى المساجد, ani ka taama caya ka taa misiriw la. Ah, jumanw bɛ kow juman bɛ yen sisan n'u bɛ hadamaden ka junubuw yafa, k'i ka daraja kɔrɔta. A dɔ ye wagati min ka saliji ta ka gɛlɛn, e k'i ka saliji ta ka dafa wagati kelen. A filanan, ka taama caya ka taa misiriw la pour ka taa salliw kɔnɔ. A sabanan, wa intizaru salati bada salati, ani ka salli makɔnɔ salli dɔ kɔfɛ. A bɛna sarahu la ka salli makɔnɔ salli dɔ kɔfɛ. Han, wagati ewa cogoya fila b'a la. Cogoya fɔlɔ ye mun ye? I kana jɔnna misiri la ka na sigi misiri kɔnɔ ka salli wagati makɔnɔ, intizaru salati dɔrɔn. A cogoya dɔ ye mun ye? Misali la, ni e ye futuri salli misiri kɔnɔ, i bɛ sigi misiri kɔnɔ ka safo makɔnɔ, intizaru sala bada salati. Bunu ko a bɛ nin fila ta: i ma kana joona ka sigi misiri kɔnɔ ka salli wagati kɔnɔ, ou bien n'i ye salli dɔ salli misiri kɔnɔ, salli filanan i bɛ sigi misiri kɔnɔ ka salli wagati makɔnɔ. Fazalikum ribatu. Ciden ko iribatu min b'a kɛ k'a fɔ fajalikum ribatu, a ko ninnu de ye iribatu. Iribatu kɔrɔ ye mun ye? Ni mɔgɔ min b'a kɛ ka ninnu kɛ, ninnu de kɔrɔ ye ko e b'a kɛ ka hɛra kow siri siri ɲɔgɔn na, e b'a kɛ ka batow siri siri ɲɔgɔn na. I y'a dɔn, iribatu a tawsiri dɔ bɛ yen ni an ni kafiriw bɛ ɲɔgɔn na. Silama jamana kafiriw ka ca ka don ni wo minnu ye, mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ di jihadu ka taa jɔ o wo ninnu na pour ka silama jamanaw ayiwa siraw kɔrɔsi, juguw kana don. Iribatu dɔ ye o ye. Mais fajalikum iribatu min filɛ nin ye, ka batow siri ɲɔgɔn na, maana e de filɛ ka hɛrɛ kow siri ɲɔgɔn na, ka batow siri ɲɔgɔn na. Donc iribatu kɔrɔ dɔ ye o ye. Iribatu kɔrɔ dɔ de ye fana batow ka siri ɲɔgɔn na. N'i bɛ bɔ bato la, i bɛ don bato la. Fajalikum iribatu, fajalikum iribatu. O ciden ko bato sirili minnu fɔra, ka batow siri ɲɔgɔn na, ko ninnu ye o de ye. Ka batow siri ɲɔgɔn na, ninnu ye o de ye. Ni hadisa Muslimu y'a bɔ. Wa nabi Sayyid al-Khudri radiyallahu anhu, hadisa min ba Sayyid al-Khudri la ka jɛ ka bɔ a ma, anni nabi sallallahu alaihi wasallam, ka bɔ nabi ɲuman la ka tanu n'a kisi ba kan, qala ija araytum rajula ya'tadu al-masajida, ko n'a ye mewa cɛ ye, a ye misiri lata kɛ a laada ye, fashhadu lahu bil imani, a ye seereya kɛ o tigi ye ko mumini don, a ye seereya kɛ a tigi ye ni limaniya ye. Ko qala Allahu azza wa jalla, ko Ala ko, masa min ka bɔ kɔrɔtalen don, innama ya'muru masajid Allah, Ala ko mɔgɔw de bɛ Ala ka misiri matarafa, man amana billahi wal yawmil akhir, minnu limana ni Ala ye ani don laban. Bunu Semi rahimahullah a bɛ ni hadisa fana defu. A ko nin ye defu ye ka tɛmɛ an tɛmɛna hadisa min kan. Donc nin kɔni ye de bɛɛ ye nin defu, nin tɛ hadisa sahalen ye. Ko n'a ye mɔgɔ ye, a ye misiri ta kɛ a ka laada ye, a ye seereya kɛ a ye ni limaniya ye, nin ye hadisi daif, hadisa sahalen tɛ. Mais iriyadu saraha dɔ bɛ yen ko Bahajatu Najirina, ali Sheikh Albani ka kalanden dɔ de don, a ko hadisa in ye defu ye. Komi hadisa in maana ka ɲi ko ni aya in ye, innama ya'muru masajida allahi man amana billahi wal yawmil akhir, ko hadisa in maana ka ɲi, maana ni mɔgɔ min bɛ taa misiri la, an b'a a jigiya mumini ye. Ko ɛwa aya in bɛ hadisa in kɛnɛya a maana, mais sanadu ye defu ye. Mais dɔɔni ye kabako de n ye. Iriyadu sarahubaga dɔ fana ye, a ye taaliku kɛ iriyadu la, ale ko ko aya in fana b'a yira ko hadisa in ye defu ye. A ko cogo di? Ko parce que Ala ko innama ya'muru masajida allahi man amana billahi wal yawmil akhir, han aya to wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Bon, a ko mɔgɔ minnu bɛ ewa misiri kɔnɔ, n'u tɛ farila sali duuru nata cogo la, fɛn ka ca n'o ye. Mɔgɔ minnu bɛ sali misiri kɔnɔ, a bɛna misiri, a tɛ jaka bɔ, fɛn ka ca n'o ye. Mɔgɔ min bɛna misiri la, a ko lam yakhsha illa Allah, n'a bɛ siran fɛn wɛrɛ min t'a la ye, fɛn ka ca n'o ye. A ko aya in yɛrɛ b'a yira hadisa in ye defu ye. Ale b'a fɔ a ka taaliku kɔnɔ ko anw ka misiriw fɔlɔ cogo di? I b'a fɔ ko mɔgɔ min ye misirilata kɛ a ka laada, i k'a fɔ mumini don. A ko a dɔw bɛɛ e ka wajuli kɛ, ni wajuli bɔra a ka jogo kan, a ɲɛ bɛ bilen. A k'o ye mumini ye cogo di? Ni wajuli bɔra a jogo kan, a ɲɛ bɛ bilen, a bɛ dimi, a bɛ funteni, a b'i kɛlɛ yɛrɛ. Ni wajuli bɔra a ka muso jogo kan, a ɲɛ bɛ bilen. Ni wajuli bɔra a ka den jogo kan, a ɲɛ bɛ bilen. A ko an b'a fɔ nin ye mumini ye cogo di? Donc hadisa in ye dayifu ye. A ko aya in yɛrɛ de b'a yira de ko hadisa in ye dayifu ye, parce que mɔgɔ minnu bɛ an ka misiri kɔnɔ ko a siralen tɛ foyi ye ni Ala kelen pewu tɛ, illa ma rahima rabbi. Dɔw bɛ misiri kɔnɔ, u siralen bɛ nafolotigi dɔ ye. Dɔw bɛ misiri kɔnɔ, u siralen bɛ komite ka ɲɛmaa dɔ ye. Dɔw bɛ misiri kɔnɔ, misiri perezan siralen b'a ɲɛ. Hari a tɛ se ka Ala ta fɔ, a tɛ se ka Ala ta kɛ. O bɛ se ka kɛ mumini ye cogo di? Donc ale ko ko aya in yɛrɛ b'a yira hadisa in ye dayifu ye. Donc ni hadisa kunna, ala kulli hal, hadisa in tɛ hadisa sahalen ye, hadisi dayifu de don. Mais dɔnnikɛbaaw ko ni mɔgɔ min kɔni bɛ taa misiri la, an bɛ jigin ni hɛrɛ ye, hɛrɛ b'i la, ye hɛrɛma ye. Mɔgɔ min bɛ taa misiri la, an bɛ jigin ni hɛrɛ ye, hɛrɛma ye, i b'a kɛ ka hɛrɛ kɛ fana. Mais k'a fɔ an ka seereya k'i ye ko i ye mumini ye, ayi, o de sahalen tɛ. هذه بقية الأحاديث في فضل المسيح إلى المساجد. ابن عثيمين رحمه الله أقول سره لا أقول نمبوند حديثات تو فلنين دي. ذكر الحديث الأول كو أي حديث فلوفو أن النبي صلى الله عليه وسلم كن بني ملك تنونا كسبك قال أعجم الناس أجرا في الصلاة أبعدهم إليها ممسا وأبعدهم. Ko ciden ko ko mɔgɔ min ka sali baraji ka bon ka tɛmɛ bɛɛ kan, ko min ni misiri ka jan ani min ni misiri ka jan ka tɛmɛ o fana kan ka taa. Wajalika lama sabaga min anna al-insani min tɛmɛna ko hadamaden ida tataharra fi baiti wa kharaja ila al-masjidi, n'i y'i yɛrɛ sɛnɛ i ye sali ta i ka so kɔnɔ, i bɔra ka taa misiri la, la yukhrijuhu illa salatu, foyi min labɔ i ka du kɔnɔ ka taa misiri la ni sali tɛ, lam yaqutu qutwatan illa arafa Allahu lahu biha darajata wa hatta anhu biha qati'ata. I tɛ senta senta kɛ fo i senta senta Ala bɛ daraja kɔrɔta n'a ye, i sen jigito jigito Ala b'o ka junubu dɔ yafa n'a ye. Wala tazuru almalaikatu tusalli alayhim ma dama fi musalla. Ayiwa, n'i taara i donna misiri fana kɔnɔ, ni sallira ye k'i to i sigilen b'i ka salliyɔrɔ la, malikɛw fana bɛ duwawu k'i ye. Fa iza kana baytuka ba'ida min al-masjid, ba'ida anil masjid, bon n'a y'a sɔrɔ e ka so ni misiri ka jan, wala mu yamuna akal bu'd min huduri li jama'ati, e ka so yɔrɔ janyalen o ma kɛ sababu ye k'e bali ka na jama salli la, fa innaka ajamu ajra min al-kharibi, e baraji ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ kan, mɔgɔ min ni misiri ka so. Ni mɔgɔ min ka so ani misiri ka jan, mais e ka so janyali misiri la, o m'i bali ka na sali jama nɔfɛ misiri la, e ka baraji ka jan ka tɛmɛ mɔgɔ kan min ni misiri ka so. Lianna al-khariba laysa lahu ujurun, parce que mɔgɔ min ni misiri ka surun, n'o mana jama sali la, ujura t'o bolo, ujura t'o bolo. Qaribun yashhalu alayhi al-usul ila al-masjid, parce que ale ni misiri ka surun, ale ka wuli ka se misiri ma a ka nɔgɔ. Donc n'ale mana jama sali la, ujura t'ale bolo. Wal ba'idu, mais ni mɔgɔ min ni misiri ka jan, qad yakunu lahu shay'un min al-ujuri li bu'dihi, ujura dɔɔni bɛ se ka sɔrɔ ale bolo parce que ni misiri ka jan. Wa ma jalika yatajassamu al-bu'dan, ka far'o kan, a yɛrɛ yɛrɛ b'a yɛrɛ forcer, a n'a ka janya a b'a yɛrɛ forcer, wa yahduru ila al-masjid, a bɛ na misiri la, wa yusalli ma al-jama'ati, a bɛ salli ka fara jama kan, fa kana hajan afdala. O de y'a to ni ale de ka ɲi ka tɛmɛ ni misiri ka so. ثم ذكر أن الذي ينتظر الصلاة حتى يصليها مع الإمام. وكفى إمامنا النووي حديثا ناتي أبي حديثا يكونو كوني مغمين بسالي مغمين بمكونونيك كسالي مكونونيك سالي لا فوي كسالي كفر الإمام كا أفضل من الذي يصلي ثم ينام. كو أفنا كوسا مغوية نيم بسالي كسنغو. وهاجة في صلاة الإساء. أما يا فامو نيم بسافو صلي دلا. فإن المسروع في صلاة الإساء من يسريا يسافو صلي لا أن توقر إلى ثلث الليل. سافو صلي سريا نيما يموني أنك سافو وقت بلا فو سوت لا سبنا كتم. فو كتا سوت لا سبنا. لأن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الإساء جات يومي. Parce que ciden ye safo salli don dɔ la, wagati mada amatu leyli, a y'a sɔrɔ caman taara sufɛla la, Wa qala ciden ko innahu la waqtuha lawla an asuqqa ala ummati. Awa ciden ko o hadisa bɛ sahih Muslim kɔnɔ, ciden ko safo wagati ɲuman yɛrɛ filɛ nin de n'a tun tɛ gɛlɛya n ka mantɔn kan ka bala caman ka taa su la a ka safo sali. Don dɔ la ciden ye safo yamaruya fo su wagati caman taara, o kɔfɛ a salira. Ayiwa ciden ko safo wagati ɲuman filɛ nin de n'a tun tɛ gɛlɛya n ka mantɔn kan. Fa haja alladhi salla wahdahu wa nama, bon mɔgɔ min ni ale kelen salira a y'a sinɔgɔ, li'annahu yasuqqu alayhi an yantajira salata aljamaati, parce que a bɛ gɛlɛya ale k'a ka jama salli makɔnɔ, likawnihim yu'akhirunaha, parce que jama salli jama bɛ salli yagaruya. Naqulu lahu, Ibn Usaymin kan b'a fɔ nin tigi ye, ida antazarta wa sallaita ma'al jama'ati huwa afdalu. An b'a fɔ nin tigi ye, n'i ye salli makɔnɔ fo alimami ni jama bɛ salli salli wagati min misiri kɔnɔ, n'i y'o makɔnɔ hali n'u y'a yagaruya de, n'i y'o makɔnɔ ka salli u nɔfɛ, o de ka fisa ka tɛmɛ e kelen ka salli ka da ka sinɔgɔ. Wa amma iza kana al-imamu yusalli ala adati, mais n'a y'a sɔrɔ alimami bɛ salli salli ayiwa mɔgɔw ka safo salli laada de la, maana ni wagati sera dɔrɔn u b'a salli, fa innahu la yajuzu lil insani an yusalliya summa yanamu. A ye nin kɔrɔsi dɛ, nin yɔrɔ la a tɛ daga yɛrɛ ko i kelen ka salli ka so kɔnɔ i ka sinɔgɔ dɛ. Ni alimami bɛ jama safo salli laada salli wagati de la, maana ni wagati dɔnna bɛɛ bɛ safo salli wagati o min, alimami ni jama bɛ safo salli o de la, e ka salli ka so kɔnɔ ka sinɔgɔ o tɛ daga ye dɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ la alimami ni jama bɛnnen b'a kan, olu bɛ wa safo yagaruya de fo ka taa su kɔnɔ na, bon e tɛ se ka u makɔnɔ ka salli u nɔfɛ, i sallira i ka so kɔnɔ ka sinɔgɔ. Nin tigi de min b'a kɛ ka salli makɔnɔ ka salli ka fara alimami kan ka fisa ye, a bɛ baraji min sɔrɔ i t'a ɲɔgɔnna sɔrɔ. Mais ni e tɛ se ka alimami ni jama makɔnɔ u bɛ yagaruli min kɛ fo ka taa su kɔnɔna na, jaragi ma kɛ e la, mais ni min bɛ salli makɔnɔ ka salli alimami jama nɔfɛ, o de ka fisa ye. Ah, mais n'a y'a sɔrɔ komi jamana in filɛ cogo min, safo bɛ salli laada wagatiw dɔ la, a dɔw yɛrɛ bɛ safo salla wagati ma se yɛrɛ, parce que an y'a fɔ an ko safo ni futuru cɛ eri 1 ani miniti 15 ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ, ou bien eri 1 ani miniti 30. A ɲuman ye nin de ye. An n'i ye haramu lajɛ, Maka haramu yɛrɛ, taqwimi ummul qura, Maka haramu safo n'a futiri, n'a ka di mɔgɔ min ye taa jate minɛ ni jiginna u bɛ futiri sali eri min na ani u bɛ safo sali eri min na, i k'a lajɛ. N'i m'a sɔrɔ eri 1 ani miniti 15, i b'a sɔrɔ eri 1 ani miniti 30. A ka ca yɛrɛ olu y'a labɛn ka bɛn eri 1 ni miniti 30 de la wagati bɛɛ, fo ka sɔrɔ safo ni futuru cɛ. Donc ni mɔgɔw bɛ awa salli salli a wagati ɲuman de la, han laada wagati de la, a tɛ daga e kelen ka salli ka du kɔnɔ k'i bɛ sunɔgɔ dɛ. Bon n'u y'a sɔrɔ u b'a yagaruya de, i ka sigi k'u makɔnɔ ka salli u nɔfɛ, o de ka ɲi. Lianna salata aljamaati wajibatu, parce que jama salli ye wajibi de i ka wagati. Hatta inna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hari nabi ɲuman la ka tanu na kisi b'a kan, laqad hamamtu an amura bi salati fatuqama. Don dɔ la ciden ko ale hamina a ka mɔgɔw yamaruya u ka salli jɔ. Summa amura rajula fayusalliya binnas, o kɔfɛ ni salli kɔrɔta la a bɛ mɔgɔ dɔ yamaruya ka salli ni jama ye. Summa antaliqa birijali, o kɔfɛ ko ale bɛ ale ni cɛw dɔ bɛ taa, ma hum hujamu min hatab, ni lɔgɔ siri b'u bolo, la yashhaduna salata fauharriqa alayhim buyutahum binnari, u ka taa mɔgɔw fɛ, mɔgɔ minnu bɛ Madina n'u tɛ sa jama salliyɔrɔ la, u k'u ka duw jali. Nin tun jiginna ciden kɔnɔ Madina don dɔ la, komi an ka wagati sera fana, fo an ka teliya teliya ka dafa. Nin jiginna ciden kɔnɔ Madina k'a fɔ a ka taa mɔgɔw dɔ ka taa lɔgɔ lɔgɔ kana, ni salli wagati sera a ka don yamara ka salli jɔ, a ka don yamara ka salli ni jama ye. Lɔgɔ siri bɛ minnu bolo, ale yɛrɛ ka bila olu ɲɛ ka taa Madina. Mɔgɔ o mɔgɔ tɛna jama salli la n'a bɛ salli a ka du kɔnɔ, k'a ka du jani. Donc nin y'a yira ko jama salli ye wajibi de. N'u ko min bɛ salli makɔnɔ ka salli ka fara alimami kan, o ka fisa ka tɛmɛ mɔgɔ kan min bɛ salli ka sinɔgɔ, o ye de ni salli yagaruyara dɛ. Mais ni salli sallira wagati de la, i kana jama misiri la, wajibi don i kan. A tɛ daga kelen ka sali ka so kɔnɔ o la ko i bɛ sinɔgɔ. Summa zakara al hadith alladhi akhrajahu Turmiji. O kɔfɛ, Imamu Nawawi a ye hadisa fɔ, Turmiji ye hadisa min bɔ: qala basir al masa'ina fi julami ila al masajid bi nur tam yawm al qiyamah, wa hadha al hadith da'if. Ibn Usaymin rahimahullah ko ni hadisa lafulen don, lakin la shakka anna alladhi yajhamu ila al masjid fi ayami julami. A ko mais sika t'a la, wagati minnu ni dibi b'a la, don minnu ni dibi b'a la, mɔgɔ min bɛ taa dibi la misiri la, fa innahu yahsulu lahu min jinsi amali. Donc i b'a k'i ka baara min kɛ, Ala b'i sara n'i ka baara in qualité ɲɔgɔnna ye. Yani kama tajassama juluman wa ata julaman wa ata ila al masjid, komi y'i yɛrɛ ja quoi, k'i yɛrɛ forcer ka na ka taama dibi la ka na misiri la cogo min, fa innahu yuktabu lahu nuru yawm al qiyamati. Donc yawm al qiyamah do, Ala bɛ nɔɔrɔ fana sɛbɛn e fana ye. Alijajaw min jinsi amali. A ko hari ni a ko hadisa in ye deyifu ye, mais alijajaw min jinsi amali, e yɛrɛ forcer ka na dibi la misiri la min kɛ, Ala fana b'i sara lagara ka nɔɔrɔ dafalen d'i ma. Wa adiafu minhu alhadisu alladhi ba'dahu. Bon, a ko hadisa min fana ka ye lafulen don ka tɛmɛ nin kan, hadisa min bɛ n'o kɔfɛ, hadisa juma? Ija araytum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. N'a ye mɔgɔ o mɔgɔ ye a ye misirilata kɛ a yɛrɛ ma laada ye, a ye seereya ne a ye seereya a ye ko mumini don. A ko ni hadisa yɛrɛ lafulen don ka tɛmɛ an tɛmɛna min kan, parce que n y'a fɔ an ko an tɛmɛna min kan, Cheikh Albani y'o saha. Bon, n y'o o ye, u ye Cheikh Abdallah Bunbaji kalanden dɔ y'a ɲininka basiril masayina hadisa la. Bon, a ko hadisa ka kiiri ka hadisa in turugu tɛ ale kun na o wagati, u t'a hakili la. A ko kalanden ka turugu minnu nana hadisaw na k'u fɔ, a y'a turugu turugu fɔ ani sahidu minnu bɛ hadisa la. Bon, a ko filɛ ka sahidu minnu fɔ, a bɛ hatagiya nin sahidu ninnu u sanaduw ka lajɛ. N'u sanadu ninnu lajɛ, n'u ka deyifu ma giriya, u bɛ se ka ni hadisa giriya, a bɛ kɛ hasanu ye. Mais a ye sahidu minnu fɔ, n'a y'a sɔrɔ u ka sanadu giriyalen tɛ, deyifu jidda don, hadisa in tɛ se ka saha, a bɛ kɛ deyifu ye. Bon, Bunbaji kuma ko a bɛ hatagiya hadisa ninnu bɛ kɛ sahidu ye hadisa in ma k'u ka sanaduw lajɛ. Mais ala kulli hal, an y'a fɔ cogo min, Cheikh Albani y'a la saha. A ko hadisa in basiril masayin, an b'o de ma dɛ. Mais ija araytu man ya'tal masajida, mɔgɔ si m'o saha, o lafulen don. A ko fa inna Allaha yaqulu innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Sarahu da bune semine aya in dafalen nati wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah, fa sa ulaika an yakunu min al muhtadin. Do an ko do ko awa aya in ma n bɛ hadisa in aya in ba a kɛnɛya, a mana kɛnɛya. Mais ko dɔ ko aya in yɛrɛ de bɛ hadisa in guruja ka bɔ yen, aya in yɛrɛ de bɛ hadisa in guruja, parce que mankutu minnu bɛ aya la, mankutu minnu filɛ aya in kɔnɔ, misiri sali caman baga de bɛ ni mankutu sabatilen t'u la. Wa aqama sala, misali misirinabaga min bɛ sali farida sali duuru nata cogo la, ka dɔgɔ. Wa ata jakata, misiri salibaga min bɛ jaka bɔ a cogo la, ka dɔgɔ. Wala yakhsha illa Allah, misiri salibaga min bɛ ko a tɛ sira foyi ye ni Ala kelen pewu tɛ, illa man rahima rabbi. Haja aidan hadisu da'ifu la yashihu. Harisa kuma bɛ juman kan ni hadisa min filɛ nin ye, n'a fɔra ija araytu man ya'tadu masajid. Bune Usaimin ko haja aida hadisu da'if, a ko nin ye hadisa lafulen ye, la yashihu rafuha rafuhu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kan ni hadisa kɔrɔta ka taa ciden ma ko ciden de ye nin fɔ, k'o tɛ sahaba k'o tɛ saha dɛ. Kan ni hadisa kɔrɔta ka taa ciden ma, k'o tɛ saha dɛ. Wa yakfi fi fadli masi ila al masajidi ma sabaga min al hadisi sahihati al wadihati. A ko a wasara ka taama ka taa misiri la, ka taa salli misiri la, fasamanca min b'o la, a ko n ye hadisa sahale jɛlen minnu fɔ, olu wasara. نسأل الله أن يرزقنا وإياكم الإخلاص في العمل والموافقة لما يرضاه جل وعلا. Donc nin bonda fana banna ya, bonda kura de bena ta wagati fana sera. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.